بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتنياري كوي كرسات كاني كوا كاني كولما باكسي كوتي بس انا ربي نيغا مونا سودا في دونغودو لتر كلين تلانجي جي بومي ني ربي نيغا سا يانيغا دولا مغو فو لامي نانا فبال ام دولا no akai mo ko mali akani ko jibi jo bogo de ga ibisa liter kelen jimi ka so dumi ga bo fembe digena de ay digena la donc ni wila foy ga jide mi ay tabarakallah ango mine o chogola ni côté de et côté d'accord mais ko ni ame vana ji ko jibi jo bogo de kan ji mi bambali fende bi kono okay ni fendi kono mais ibaro koroboro au benge de anwu Allah akbar ordina e ma foko mardinyari demso way fantanyare ko o furle no halma sikatola donc koro e ka ngani wole ko benga o e man fana o burayo awo me e ka nga to ka fere ma ko benge benge d'accord voilà benge teni nyare bamonon ko akadi ya mandi akakumu akatimi ko e neka bare kono bara da e fali oche e muna nyam akatimi ya kakuna kogo bala kokotala nene bodo no kono bara da reception drone abe jigale kono drone donc on ma ako boloko suru kono la mais pour ka kono suru faka tame dafe boloko suru kono la mais pour ka boloko kono suru faka tame dafe e ma maman nya famia ni be dumuni ga itse dumuni ta ka du kono directement mais iba bla dade kono ko be soro ga malsigi ka soro ga laji donc ba fe ko munde fo hadama da yala voilà ya fam non to koro bo koro e o foi ko bolo ka suru kono mais fa ka teme dafe o sababu ye o sababu ko to dade ya fo c'est vrai o sababu ni ko be sababu de je fais be sababu o de wa o che ni ko be sababu de wa fe ko le fo ya fam o che amada ko daye gashi ba mano kote daye gashi hakili be kuma fo mais dada ba fo an yamina dade ba mano boro fo an yamina yereda da ma gashi ya daye gashi ko daye gashi de so abora hakili la mais hakili be kuma fo mais dade ba ala simo so abora hakili la mene donc mais daye gashi parce que jonde fo kasa ya daye yereda ya me yereda di voilà donc ba fo ya me yereda donc da gera gashi okay patewa ayo bismillah am do ñwena bien ala musa décembre kalo kile sheki samba flale mu kan kile est ce que am sheki de la fara kelem faraga kononto wati ka teli ne ko be ka do wala ko ye do ni bola kana sigi ko kile kononto ami kononto la bide ali kana siga o tela de amatelia ñi tabolo do ñi rek teli ko ni santiena jetati kalolo sa oui tiens ni sanera mina jetati do kalolo ayo bismillah gato beya amba de min lesson faso ko fasiri wulu ko di lesson ale kuma na feminga o de yi abla andana nga fleuve Niger ko ame wakati mina ko sisa ko akon kembe nyamam boyoroy bion bajoli wa ka kembe nyamam boyoroy anga bajoli ba Allah ko o yere kembe sababu ye ka chenin kon ta ka nyashi ba ko folo o ma ka abe ka jouer jege sorota o luka ko ni fere kon mati ko duna na taw kon mena se ka ke hololo jugu bay mi ni ko option no obna ke ni ba ko folen kon ni kon nana ni nyama ko luma wulika ujo ba kon ni ka nyamam boyoro kon te baji kon na kon ye ali ni fen kolon fliro fene konte ko jamana nyamo ka fere bela jelenge wasa damse ka karini walu ko fole ulla chugo mina ali bi amto esora le konnana kuna fuldila yira ka fo ko faso joko ni kura ni o yere fondation ko jonjo kon tara ka di ki kuna fuldila o ma ka sabu ko barabe kon be gata chugo mina me wakati mina ko sa ko barata bulu kon kay ajujon ko fole kon dira mami yere ma o de ye banjugu danteni ale maison de la presse ya me wakati mina ko sa o nyama bay jonjo kon tara ka di alema ali biyamto esora konnana sisan farkolo nyenaje ta fan felana anga
tolantana minnu ni olu bɛ ka dolan kɔni ta jamana wɛrɛw la Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mohamed Kamara ni ale kɔni bɛ ko Salzburg la yira k'a fɔ ko ale kɔni kɛra joueur du mois a bɛ n'a fɔ kalo tɛmɛnen ale ye baaraba kɛ o hukumu kɔnɔna na o fana ye trophée dɔ kɔni di ale ma Salzburg joueur dɔ. Okay. Gafe mun togo l'indépendant ale mun sɛbɛ bi sɔgɔmada na. Indépendant ale kumana ko a bɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ko Bamancha wale kɔni caman kɔni taara ka ɲɛsin MINUSMA ale kɔni dagayɔrɔw kɔni ma ko o de hukumu kɔnɔna na kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko kunungo n'o bɛna mercredi ma ko MINUSMA kɔni casque bleu mɔgɔ 7 ko olu kɔni bɔnɛna u ni na Douanzan ale ni Sevare o cɛla o la. Indépendant ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to Indépendant o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati min na ko sa Dr Umar Mariko ale ni a nɔfɛmɔgɔ dɔw kɔni minɛnen no kiiri tigilamɔgɔ olu fɛ o hukumu kɔnɔna na faraɲɔgɔn kulu caman kɔni wulila ka u jɔ ko kiiri kɔni bɛ ka taa cogo min na sisan ko nin tɛ a taabolo ɲuman ye ko u b'a ɲini sariya tigilamɔgɔw kɔni fɛ Umar Mariko ale n'a nɔfɛmɔgɔ minnu kɔni minɛnen no ko u ka u bila. Indépendant ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to Indépendant ale kɔnɔna na ni juwawale min kɔni kɛra Songo Bayangara mara kɔnɔna na n'o kɛra sababu ye ka maa 30 ale ni kɔ kɔni bɔnɛ u ni na hukumu kɔnɔna na CEDEAO kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin wale min kɛlen filɛ nin ye ko wale bɛntan tɛ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni dayɛlɛ waasa maa minnu kɔni nɔ bɛ nin na u bɛ se ka minɛ ka ɲangi i n'a fɔ sariya o ye a fɔ cogo min na. Indépendant ale ka laseli o ye nin ye. Indépendant bila kɛrɛfɛ le challenger Ango Segere. Challenger ale kumana fɛn min kan o de ye parena ni ale min bɛ tali kɛ n'o ye politiki tɔn ye olu kɔni fana wililen bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan Dr Umar Mariko ale ni a nɔfɛmɔgɔw o bɛ se ka bila cogo min na ka sababu kɛ o y'a jira k'a fɔ ko kiiri kɔni bɛ ka taa cogo min na ko a kɛn bɛ kiiri fankelen ye ko o wale ko ni premier ministre Choguel Kokala Mayiga bɛ ka o wale min kɔni kɛ ko o tɛ wale bɛnta ye ko u ka a bila fɔlɔ u ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ka olu dayɛlɛ. Parena ni ale ka laseli ye ka bɔ challenger ale kɔnɔna na hali bi an bɛ to challenger ale kɔnɔna na sisan an bɛ taa joyilakaw olu fɛ yen nɔ joyila an bɛ wagati min na ko sisan olu kɔni wililen bɛ ka laɲini kɔni kɛ ɲɛmaaw fɛ u bɛ se ka sɔrɔsi kan dɔ kɔni sigi u fɛ yen cogo min na waasa lakana o bɛ se ka na olu ka sigiyɔrɔ o la cogo min na challenger ale ka laseli ye nin. Ayiwa o bila kɛrɛfɛ Informateur ale kodi de. Informateur ale kumana min bɛ tali kɛ ko kunungo Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ sifinw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya jira kɔni kɛ ka sabu kɛ ko u ɲɔgɔnna sifin 2 kɔni o bɔnɛna u ni na maa maramafɛntigi dɔw fɛ minnu ni olu bugunatigɛ kɔni ma dɔn ko o hukumu kɔnɔna na bɔra k'u ka nisɔngoya jira kɛ k'u b'a ɲini kiiri kɔni baara o bɛ se ka kɛ cogo min na ale ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni bɔle kofɔli min kɛlen filɛ nin maa minnu ye a kɛ u bɛ se ka minɛ ka ɲangi i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na. Informateur ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to Informateur ale kɔnɔna na ale fana kumanen bɛ Bamancha wale min taara ka ɲɛsin casque bleu mɔgɔw ma min yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa 7 kɔni bɔnɛ u ni na Douanzan ale ni Sevare dancɛ o la. Ayiwa indicateur du renouveau a ko di. Indicateur du renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye ko affaire avion présidentiel et équipement militaire ni Sumelu Bube ni maa caman kɔni minɛnen no o ko nɔgɔni kɔni na o de hukumu kɔnɔna na Sumelu Bube Mayiga ale ka sɔrɔladonbaga bɛ n'a fɔ ko olu kɔni kun ye laɲini kɔni kɛ kiiri tigilamɔgɔw fɛ waasa u ka ma kofɔlen n'o ye Sumelu Bube Mayiga ko a bɛ se k'a bila fɔlɔ ka bila fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni olu bɛ se ka kɛ kɔfɛ cogo min na ko nka kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko o laɲini min kɔni ko kɛra sɔrɔladonbagaw fɛ ni o y'a ka avocat ye ni k'a bila liberté provisoire o la ko u ma sɔn o ma ko u ma jɛn ni a ye mun kɔnɔna na ko a bɛ to kaso la sanni kiiri wagati olu kɔni cɛ. Indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to indicateur du renouveau kɔnɔna na kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ kɛ sɛnɛ an fɛ yan nɔ ko olu kɔni tɛna bɔ ka taa feere jamana kɔni kɔ kan sɔrɔ dɔnbaganaw y'a jira k'a fɔ ko an bɛ ka nin wale min kɔni kɛ ko jamana wɛrɛw fana bɛ se ka nin wale kɔni ta ka ɲɛsin Mali ma ko u ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ waasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indicateur du renouveau kɔnɔna na
sigafo bamini a labɛn baaraw bɛ sen na ni o ye assise nationale ye ko Sikasokaw olu fɛ yen nɔ kota min kɔni ka ɲi ka participer ni sigafoba la ko bɛn tɛ ka kɛ a kan Sikasokaw olu fɛ yen nɔ indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to indicateur de renouveau kɔnɔna na assise nationale hali bi n'ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ bɛrɛbɛrɛtɔn bɛ n'a bɛ fɔ ma ko ADEMA PACJ ale kɔni y'a ɲini a ka section fɛ ko u bɛ ko nin do ni baara kofɔlen o la ni o ye sigigafoba min ni a labɛnw bɛ sen na ko u ka section ADEMA PACJ section bɛɛ lajɛlen ka i nin do nin baara kofɔlen la indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to indicateur de renouveau kɔnɔna na an bɛ taa sisan kɛnɛyako ta fanfɛla la Serge Gabriel Touré kɔnɔna na minɛn dɔw kɔni dira olu ma walasa yɛlɛma caman bɛ se ka don baara taabolo la cogo min na ale ni kɛnɛya o bɛ se ka sabati ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen o kɔnɔna na cogo min na minɛn dɔw kɔni dir'u ma walasa u bɛ se ka nin baara kofɔlenw ka olu kɛ indicateur de renouveau ale ka laseli don ka minɛnw minɛ ka ɲa pour que an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ o fana b'a la kabako fadunya burama ale kɔni ngo kabako fadunya burama n'a ka kabako wa kabako bɛ yan bi kana fɔ sa ne yɛrɛ kun ma deli ka nin mɛn ma deli ka mɛn hayi bisimila an bɛ taa Titibugukaw olu fɛ yen ko dɔ de y'i to téléphone ci la a b'i n'a fɔ i to téléphone ci la gazi de kɛrɛfɛ téléphone de citɔ gazi sama ka na exploser a ɲɛda la kana fɔ sa a filɛ nin kabako kɔnɔ donc an m'an kɔrɔsi donc a b'i n'a fɔ téléphone man ka ci n'i bɛ gazi kɔrɔ surtout a mɛnɛnen o ye jantɔ yɔrɔ la an y'a faamu ka téléphone ci awɔ ka to gazi kɛrɛfɛ téléphone ye gazi sama ka na téléphone exploser la ka to a tulo la Allahu akbar jama o tulo b'a la wa ayiwa o kɔni an sɔmina sisan a kɛra cogo di a sɔmina a banana wa a fatura a fatura la hawla wala quwwata ayiwa o kɔni a kɛra Titibugu la o kɔni ma deli k'o mɛn kabako ale ka laseli o don sisan an bɛ taa Buguba la Bamako ale sigira filanan ko denmisɛnnin dɔ san 4 ale kɔni to tagama la ka bin fossé dingɛ kɔnɔ ani tora a la o fana de an ka fossé na t'u datugu a kɔlɔlɔ de ni yan voilà fossé kan ka datugu maakɔrɔba bɛ denmisɛn bɛ yen ayiwa ni ma kɛ ɲɛkɔrɔ yan ayiwa mais an delila ka taa Bangoni don do an taara mais an tɛmɛna kɛrɛfɛ la jawo yɔrɔ li fossé de bɛ yen n bɛ kuma de f'u ye dɛ o fossé ni fana jawo y'a baratu de u y'u ka yiri k'a la ka dɛbɛ k'a la ka cɛncɛn k'a kan yiri ni ka yiri da ka dɛbɛ da ka sɔrɔ ka bɔgɔ k'a kan an ne ma cogo kɔnɔ wa fo an cɛ kisɛ an ka taa aw baliku cɛkɔrɔbaw ye denmisɛn tɛ aw yɛrɛ baliku ye cɛkɔrɔba donc kɔrɔ mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la hali bi an bɛ to kabako kɔnɔna na nka sisan an bɛ taa Zantɛbugukaw olu fɛ yen nɔ o bɛ Segu mara la yɛrɛ k'a fɔ ko bagan soin kɔni k'u bɛ yen k'u bɛ bagan soin na min bɛ tali kɛ bagan soin kɔni kɔnɔna na wulikajɔ dɔw kɔni sera ka kɛ walasa ma kofɔlen ninnu da bɛ se ka kari olu la cogo min na bɔlen kɔni na sisan an bɛ taa cathédrale la cathédrale kɔnɔna ko ni juguya wale kɛba dɔw kɔni k'u bɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na gendarmerie brigade territoriale olu ka wulikajɔ kɔni sera ka kɛ sababu ye maa 2 ka se ka wele bila olu ma cogo min na ka se ka taa u lamɛn ka sababu kɛ ko sɔmi kɛlen don olu mɔgɔ 2 o de la kabako ale ka laseli ye nin an bɛ saloli kɛ n'ale ayiwa an bɛ saloli kɛ n'a ye an y'a mɛn mais téléphone kɔni an k'o sinsin garder parce que téléphone ni gaz kɔni a bɛ so gaz bɛ so kɔnɔ téléphone b'o bolo o kɔni an k'an janto an yɛrɛ la a ma ɲi dɛ a ma ɲi hali ka téléphone ci k'a to charge la a téléphone bɛ ka charger en même temps a bɛ tulo la a ma ɲi hali ordinateur portable fɛnɛ k'a to charge la ka baara ninnu kɛ n'a ye a ma ɲi an ka baara filɛ nin an dun ka baara filɛ nin janto yɔrɔ la ɲɔgɔn tɛ o tɛ wa e cɛri ɲaare e kɔni ma ye maraka de ye m'o fɔ maintenant n b'a fɛ i ka maraka jamu 10 de fɔ n ye dɔrɔn bi maraka jamu 10 jumɛn n kɔni bɛ dɔw dɔn ayiwa Sila Sakɔ 2 ɲaare Tugute Tugute bɛ yen bon ko Tugute Ɲagate ɲaare olu bɛɛ ye kelen ye i bɛ sabali halisa dɛ halisa i bɛ sabali n bɛ sabali halisa halisa i bɛ sabali non a ka ca mais hakili t'u la bon i hakili t'u la i tulo dayɛlɛ n b'i ka i ka siya aw ka jamu
Mbila chama de foye bi. D'abord aw. Toko so bara bawla folo. Toko folo e jume. Nyakati. Ayi. Markaw. Toko so bara bawlo. Toko chogodi. U b'a fɔ aw ma dɔw b'a fɔ aw ma maraka. Dɔw b'a fɔ sarakole. Dɔw b'a fɔ soninke. Ayi ni mɔgɔ b'a fɛ k'aw ka siya fɔ tɔgɔ saba de b'a. Tɔgɔ saba awɔ wele cogo saba. Wele cogo saba. Voilà a ye ɲɔgɔn ye sisan. A ye ɲɔgɔn ye. U b'aw wele suguya saba la mais siya kelen don. Dɔw b'a fɔ anw ye soninke. Dɔw b'a fɔ marakaw don. Dɔw b'a fɔ sarakolew. Mais a bɛɛ ye soninke de. Yamu a bɛɛ ye soninke. Mais anw yɛrɛ b'a fɔ maraka. Voilà. Donc mais ni saba bɛɛ ye fɛn kelen a fɔrɔba tɔgɔ yɛrɛ soninke de. Appellation de b'u bɔ ɲɔgɔn na. Voilà. Bon ɲaare e b'a la. B'a fɔ ɲagate. Bacili. Bagaga. Baraji. Berthe. Boire. Dabo. Dafe. Dramé. Dukara. Dukure. Fofana. Gambi. Gassama. Gumane. Djabi. Gujam. Jangana. Jaguraga. Jane. Jariso. Jaune. Jawara. Kaloga. Kamara. Kebe. Mosa. Magiraga. Makadi. Magangile. Nyakale. Sako. Sambabali. Samura. Saune. Silla. Simaga. Sise. Suare. Sumare. Sumbunu. Sukuna. Tanja. Tigana. Timera. Wage. Kuma. Ture. Suguna. Samabali. Wulale. Lukanji. Jigne. Ebole b'a fɔ Jariso ani Jawura. Nin bɛɛ b'a la. Nin bɛɛ ye maraka. Nin bɛɛ ye maraka. Nin bɛɛ aw ka jamu ye mun de fɔ. An bɛ caman dɔn a la o tɛ hakili la de sinon an bɛ caman dɔn. Ne dun ko i ka taa fɔ i bɛ se k'a fɔ. An bɛ caman dɔn dɛ. E bɛ caman dɔn. Ne Gassama dɔn n bɛ Bacili dɔn. Mais Jariso fɛnɛ b'o. Ne dɔrɔn k'o fɔ. N hakili de kun t'o la. Bon nin bɛɛ ye mais tɔgɔ dɔw b'u la i b'a sɔrɔ bamananw fana fɛ. Par exemple, i ye Sise fɔ. I b'o sɔrɔ bamananw fɛ. Sise bɛ sɔrɔ fulaw fɛ yen. Voilà. Ture fana bɛ sɔrɔ kɔrɔbɔrɔ fɛ a bɛ sɔrɔ fula fɛ. A bɛ sɔrɔ suraka fɛ. Parce que maraka Ture fana bɛ yen. Kamara bɛ sɔrɔ fɛn fɛ bamananw fɛ. Bamananw fɛ kari bon en général ne yɛrɛ bɛ kamaraw dɔn manikaya de la. Boire bɛ sɔrɔ bamananw fɛ Segu. Jamu Berthe bɛ sɔrɔ fana Mori fɛ par exemple Badugu Joliba. Voilà donc dɔw bɛ ko n'a fɔra dɔrɔn i b'a fɔ maraka. Sila fana bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman. Sila. Oui, Sila ye maraka ye mais i bɛ se ka Sila bamanan sɔrɔ fana. A ko i bɛ kɛ sigiɲɔgɔn ye. Olu caman ye sigi n fɛ yen. O ye sigi n fɛ yen. Maintenant a tɔ kɔni o bɛɛ ye Soninke tɔgɔ ye. Voilà bon Soninke fana olu bɛ bɔ Kayi mara la u bɛ bɔ Nara mara la dɔw bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn tuguni. Aw marakaw kɛ. An marakaw. Bon en général Kayi mara de don. Mais Kulikɔrɔ mara dɔw bɛ yen. Kulikɔrɔ mara oui. Awɔ Sirakɔrɔ Ɲare. Dɔw bɛ yen. Kati o bɛ Kati fɛ. Bananba ka taa maraka dɔw bɛ yen o tɛ wa. N'i taara Yelimane fɛ marakaw bɛ yen. N'i taara frontière Diboli fan fɛ. Diboli marakaw bɛ yen. Marakaw bɛ yen. Et puis maraka kan mun fana ale bɛ kan mun na mun bɛ farafin kanw cɛ la. Parce que i bɛ maraka kan sɔrɔ Mali. I b'a sɔrɔ Mauritanie. I b'a sɔrɔ Sénégal. To dɔn. Il y a les soninké du Sénégal, les soninké de la Mauritanie et les soninké du Mali. Mais est-ce que vous avez une il y a même le festival de soninké entre ces trois pays. Mais le festival, ou bien quand même. Ou bien famille. Ou bien et puis c'est les plus grands voyageurs. L'un des plus grands commerçants et voyageurs, c'est eux. Et puis c'est les gens là. Solidarité. Nous avons des ah vous marquez là de. Au bout nous avons mené. Au bout nous avons demain. Ni t'as marqué Dougoula. Ni t'as marqué Dougoula. Bah soro. Au Dougou de la Lendo. Tungara kao le fait. Ou bah soro. École Kramago ani docteur nous. Docteur So ani Kalon So au Diora ou le fait. Il va sur tout le monde là. Haluka Ksara. Ou le Bassara. Ni t'as pas sur le magasin Belébelba d'Obé. Ou bah faut Sumpi. O marka be ni dembe France dron ibna minota ni munta bo hake ni kala saro baci
u b'a a wari fara ɲɔgɔn k'a ci u b'u minɛnw ta k'a don magasin na pharmacie fana tun bɛ yen o pharmacie belebeleba fana bɛ yen n'i taara dɔrɔn n'i den b'i kɔfɛ dɔrɔn hali den tɛ yen u b'a sɛbɛn n'u y'a sɛbɛn n'a montant sara kalo la u b'o fara ɲɔgɔn kan u b'o ci olu ma maraka tunkaraw bɛ tɔn bɛ yɔrɔ min na u b'o wari fara ɲɔgɔn kan k'a ci u b'o fura ta fana ka pharmacie équipée tuguni ni sɔngɔ waati sera dugu bɛ nisɔngɔ dugutigi b'a fara ɲɔgɔn kan u b'a ci ka taa d'u ma u b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ci ka taa bɛɛ ni yɔrɔ bi sara ne y'o ye mariko fɛ Yelimane mara la fo n k'o fɔ de Yelimane ni bɛɛ y'a kɛ tan est-ce que jamana tɛ développer voilà ni bɛɛ y'a kɛ tan bon voilà parce que marakaw olu filɛ ka kɛ sisan est-ce que u sigi ka ko état u ma état kɔnɔ u mago foyi tɛ état la hali sira ɲuman tɛ olu fɛ robinet jiw b'o kɛ n'i taara maraka dugu la i bɛ courant sɔrɔ panneau solaire sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ i bɛ dagabana sanga so dɔ sɔrɔ parce que olu ma ɲinɛ u ka so a banna u ma ɲinɛ so kɔ o kɔni an b'o fɔ de voilà donc ni kɔni an b'a fɔ maraka u sɔnni kɛ u ni cɛw ni baraji u ni cɛw yɛrɛ la parce que a bɛ kɛ tan ne taara Yelimane ne y'u ye n b'u bɛɛ fɔ donc n bɛ marakaw bɛɛ fɔ nin waati in na aw ni ce a b'a fɔ bamanankan maraka na maraka kan n'i b'a fɛ k'a fɔ awɔ u bɛ jumɛn de fɔ iyo kanbɛn